General Abdel Fattah al-Burhan Khartoum jamana mara be min bolola kabini fanga darakili waati la san 2021 na kapangurun be u seko damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa ka General Mohamed Hamdan Daglo ne a be wele ko Hemedti a dɛmɛbagakɔrɔ fanga darakili ko filanan na ne a ye fadenya minɛ ne a ye kabini sibiridon na ka sɔrɔdasikulu Force de soutien rapide FSR ka char combat ka mugu kunbɛn dugu lapitaniso 2 mɔgɔw bɛɛ labɔra waati la mugu ani kisɛ bɛ kan ka kɛ sankisɛ ye ka jigi a kogow kan dɔgɔtɔrɔw ka laseli la minnu ye a jira k'a fɔ ko u ka furaw ani joli kɛnɛ ne furakɛlikɛminɛw bɛɛ lajɛlen banna u bolo ka ban programme alimentaire mondial PAM ka mɔgɔ 3 fagara mugu ka ɲɔgɔn kunbɛn senfɛ Darfour ka taa jamana tilebiya fanfɛla la baɲumankɛkulu cakɛdaw olu fɛnɛ kan ka u labɛn ka binkani kunbɛn u caman ka fara duniya keleya tɔnba ka cakɛdaw kan bɛ kan u ka baaraw ɲɔngiri fɔlɔ Sudan jamana kan waleya min ka gɛlɛn kosɛbɛ ni waati na baloko gɛlɛyaba be yɔrɔ minnu na ka kɔrɔ Khartoum sigidalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye u ka daw tugu u dala kabini fitinɛ kun bɔra waati min na sibiridon na sisifinba kɛlen bɛ ka Khartoum dugu lamini ne a kasa bɛ kan ka dugudenw ɲɛjiw bɔ ne ka tila ka u nun sɔgɔ awa mɔgɔw bɛɛ b'a la ka u yɛrɛ ɲininka waati jumɛn na courant ani ji bɛna segin ka na duniya keleya tɔnba ye wele bila sɔrɔdasi jalatigiba 2 ninnu ma k'u ka kɛlɛ jigi teliya la ko sabila a bɛ se ka kɛ ni gɛlɛyaba bilali ye jamana kan